Joe Biden ne kin jumping ka kuma ɲɔgɔnya kuntala janyana alamisa don na furukufurukuba kɔnɔ ni Nancy Pelosi ka Taiwan taama laɲini. Shin ko kan ko kotigiso ka kuma latɛmɛla tun ye a yira ko n'a a sen sura Taiwan ko a bɛ kunbɛn ne taabolo gɛlɛnbaw ye. L'Amérique sɔrɔ siraw balila ka binsigi gɛlɛn tɛ ni min ye avril ni juin kalo cɛla waati la. Sanni feere kotigisow ye laseli kɛ k'a fɔ ko l'Amérique PIB binnenba don ni 100 sara 9 ye. Sanjiba kɛra jizonba sababu ye Apalache yɔrɔw la alamisa don na ne ka mɔgɔ 8 kɔnɛ u ni na Kentucky mara la. A mara ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ sɔn ka fara a juguya kan bi. Al Jazeera ka kunnafoni sɛnsɛla Shirin Abu Kale ne a bagara somɔgɔw ye wele bila alamisa don na ko l'Amérique ka wuli ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛn kɛ a ka fagali cogoyaw kan. L'Amérique kɔkan ko kotigiso tun ye laseli kɛ ko banni sirala sɔrɔdasiw ka marifakisɛ donna a la de ko ga sira tɛ min y'a yira ko lawuli kama. L'Amérique ka lotoriba n'a bɛ wele ko mega million nafolokun sera $1 miliyari 1 ani dɔɔni na. A tirage makɔnɔlen don bi juma sufɛla la.